Ninyanye Joliba Athletic Club Dagayoro la Torokorobugu Bamako. Sanji Nalima a Sengormadondo Bao Bali Kana Ukaton Sengormadondo Badinya Nyondan Senfe Mimbe Don Jolibani Centrafrique Red Star Kanyondan La Benukokmu Kono au même temps Karnata Utikalun Limoni Duru Stade du 26 mars la Bamako. Joliba Sengormadondo Ton Kunafondla Yuba Siseyo Wile Kalase supporteruma Ukabo Kachaya Kana. Mɔgɔw kan ka bɔ kosɛbɛ ni bilenman de n'a bɛ fɔ o ma k'a fɔ ko rouge bɛɛ kan k'o de don fugulan bilenman guloki bilenman kulusi bilenman samara bilenman ka taama bilenman kɔnɔ n'o kɛra a bɛɛ de bɛ bilen. ayi dɛ Mali supporter bɛɛ lajɛlen don an mago bɛ bɛɛ lajɛlen na tɔn tɔn n'o bɛ Mali kɔnɔ tɔn fɛn fɛn bɛ yen denmisɛnnin tɔn maakɔrɔba tɔn ka taa se D1 ma fo D2 fo D3 fo centre de formation bɛɛ lajɛlen welelen don. N'o ye Mali balontan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ fasoko don an bɛ k'i supporter cogo min na Mali yɛrɛ bɛna ka na Joliba bɛna Mali jɔyɔrɔ fa o hukumu de kɔnɔna la. Fair play kɔnɔ kuma tɛ fɔ anw ka président ɲɛmaa n'o ye Aruna Vieux Diallo ye depuis nana supporteria la maa ma deli ka nimuru fara kelen fili kuma tɛ boisson fara ma o kama ni mun y'i sen da min sen kan o k'i sen ta ka bɔ yen ka yafa ɲini o fɛ n'o kɛra an bɛ fɛn min nɔfɛ an b'a sɔrɔ don nataw kɔnɔna la. Aruna Vieux Diallo Joliba Sengormadondo Ton ɲɛmaa ka laɲiniw filɛ. Comme on est 26 mars de là. C'est un stade qui est assez grand, donc la capacité est bonne. Nico Iba la fabrique est là. Donc qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, c'est de demander aux supporters en béga frangonka. Tiamantief là. En gros l'état, donc on a sega baraka, on a logé, on a attaqué à don, comme ça c'est qui a ballon temps la jet. Mais on a ta kafore, comme ta cour à équipe supportée. Nous qu'elle a à la fin, je pense que on a la inime sabati. On a imaginement d'un club et que on a équipe supportée, on a coulé, on a tiré fort. Et surtout, pendant que c'est en ce moment que Demson Mobana Kosovo. Et puis, ni équipe Begabo, il faut qu'il y ait une équipe supporter le Jamabako, donc on fait un adversaire. Donc il faut quand même qu'il y ait des moments où il faut être présent. Des supporters ont un jour pour y aller à la Sabatina la somme. Quand vous voulez, c'est bel adjellement, que tu sois du stade, du Real, du COB et de tous les autres clubs. Bega supporter Kabo, Begabo en attaque Malikoué, comme c'est une cause nationale et nous avons les bras ouverts à tout le monde et à accepter tout le monde pour y aller à la Inisrone à la Sona. Modibo Koulibaly, Joliba secrétaire général Yaira Beni Diorodo, Joliba Kono. On t'a mis ou la condition, na condition bateau nous be gagner. Oui, quand je roule la condition na ou la interna ou la ou situation bella jele nyana boka be machima pour que o jeu match la domi o ka je o hakli lafiale o de an ga baray o bara chaman kera ali bi o bara do fleni parce que ani efo bora ka match amical que 600 o be la ben donc je pense que faut ka tasser match doma la ben te ba on be continuer ga la ben ke Haklina jigina nyongodan tagalila Red Star ni Joliba ye flani binde ke simasesila kanankolo fanfla be fe VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selidou.